الحمد لله يا رب العالمين الحمد لله يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبل مكة مالك le secret et les jeunes donc sur le plateau les jeunes et des retours sur le plateau donc nala sona machallah ngelente bi je crois que jama be kana don doni ko commencer ka fiya donc nala sona les jeunes bolo ko raw donc de ko mo ma ga kila u chama commencer ka fiya ça donc avec un plateau ka donc hakla bigoni aben en fait abi nala sona na faira ba kala ma donc tu vois amna au fait donc désormais kuna fondo be gagner si fani bera jelema à partir d'aujourd'hui ko ka fo bi ko fait nabanga émission ladje anyebe photo muna anga émission na noye anga loko kuraye abuna anga émission bera jele soroni loko kuranye donc buna ganga siwe anga YouTube konana korole nunu be ka koro donc kuran nunu fene image drone de falena c'est-à-dire anga fond drone de falena abi deli ka jamunye o jaay drone de falena donc ina fo ka ketugaye aw nyefla la tuga muna sona tobe ba tugara na la ka je inchallah donc les génies ba chitara plateau ifamana made donc be siga fanu fo ambura seli refena kono na sanala sona machallah donc ni kayo fene be nyona bi alhamdulillah le segre am famana ne kum famana le plateau ma ame fanu fo ko sebe donc hagilla bi mercredi 13 juillet 2022 le segre ni ngal folo mi me ambi ore ka fo cela hado be avec yi plein ako kuma dola ale be glan sur am so bolo no yala me kuma dola ati glan sur am so bolo no yala abe faga do o kuye mu le segre ya blasira ba sitara la kambe donc sababa ma kama de jota ko do ranga te dugo billa kumbo okora ga foni dlangri garaye dlangri gara muna sura be chen anaka muso chere ko wakati do be kara ko dlanga ba sura na faya me tuga muna donc no yara wakati do rakata sura no gara mungama muso be okay chano adekumbe muso la gacha manka adekumbe chela kacha manga kasobe ke muso la kauka okoinye nga ko nuno iba sura famia lo de be sura kono nana mo oti mu famia muso be fon fenke furu kono nana surtout chen muso ya fanfala la koroba bera kumba bera anna sura mu madon donc chebe fon fenke chen muso ya kono nana hein koroba bera kumba bera anna sura atuga ma famia donc adon nala sura man yayi ga fo muso mumbe ka fo be dlan sura bolo donc nogoyara atigi raga question posée chora akode ko kuma dora ko na le tara muso kunu ka muso wele ko muso bisinga wuli kanati donc madora ko aba yere ka membaliye walma bi bangana o tewa donc ni yaye ama question posée tan ale a yere ka dlan tuya de fo donc walma muso bebe tiwa parce que il va sur luta kunni le bara c'est-à-dire il va sur lebe das chambre kono du tlama fe abeto muso wele de o fana bi denga do aka ko o tewa mo fera beteti voilà aketuwa ukata monte eta intuwe mega kuma la sur dron les jeunes a fait tout comme amour de fort glan muso ba di no yara kuma do rata di no yara pourquoi donc o be sika ke korob chamaye amna ndado munu naka wala wala donc glan wati do be kara iba soro niki ten muso ya be ke niki mun no fe ya fa bore kelen wati do be kara iba soro o be muso yere kono o ba yere nina a yere dara ni oye o ba ale yere da quoi donc ina fo ni niki be ere chela kaina ibi tuba muso demane dilana tuga amna walma ka wele tuga amna dilana donc muso fene o nyogana de ye o nyogana be ke ayerera ya famia donc no bara ni oni e ka dilanni ni wati bena nyogoma jago ya bisinga dilan no ya ibolo parce que abna ta fema fem kada yere na anniki ba yereda donc directement bisinga ko no ya iboloti parce que anga muso nunu chamambe iba soro bella mo uduna lamo mun kono na kana furura iba soro dilan nege be ke muso ra famna ni ga sa dilan nege fe ngati dlande mani cera fiyo donc wanga muso nun chama betino malo kama ni ona nyona ko wera kama muku ngacha mais ni ko ni yaye wati muna e dlangini asna ka diti directement quoi fo era dabal banana cela veut dire que o be koro chama ne di o koro doye o dona iba soro dlande ke be ale era da ina fo dlande ke be era da tuga muna donc ate dlande refusé quoi bisinga di nin siraye mumba yere intéressé parce que nege ba yere da quoi donc dlamin noya o don ya famia donc dondo bekara ibe muso demane dlana aba yere ke ina fo ata kalama walma ko imandaye ka sababu yake banadi banad mene kodo muso do be suro bana
bana min bɛna cun ka que ça soit kunkolo dimi dɔ walima kɔnɔ dimi dɔ ou bien farikalaya dɔ n'a ko k'a bɛ don dilan kɔnɔ ni o ko in ye a bɛna a dekun quoi donc a b'a yɛrɛ kɛ dilan mɛnbali ye walima a b'a yɛrɛ laɲinɛ dilan in kɔ pour que cɛ kana n'a ni tɔɔrɔ mais a t'i ban quoi a b'a kɛ i n'a fɔ a m'a mɛn pour que cɛ ka tɛmɛ ni sunɔgɔ ye walima cɛ ka tɛmɛ ko in kan quoi c'est à dire o ye bana ye mun bɛ kɛ sufɛ banaw ye mun bɛna cun muso ma dugutilamaw fɛ k'a sɔrɔ e t'a kalama personnellement ale yɛrɛ kelen n'ala cɛ kunkolo dimi o n'a ɲɔgɔnna kɔnɔdimi o n'a ɲɔgɔnna dimi dɔ donc a b'a yɛrɛ kɛ ko in mɛnbali ye donc o donw na n'i ye dilan ɲini a fɛ a tɛ ban k'a di dɛ mais a bɛna d'i ma furulabato kama nka k'a sɔrɔ dekun de b'a kan donc a t'a d'i ma i n'a fɔ i b'a fɛ donc cogoya mun na parce que dekun b'ale kan mais a m'o f'i ye quoi donc dilan découragement o bɛ se ka kɛ o sababu dɔ ye quoi donc sababu wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen mun b'a to don mun na n'a t'a di donc ka ɲɛ muso dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ sisan cɛ bɛ ale ka kow ni cɛ b'a ka kow bila baara waati mun na misaliyara cɛ ka consideration b'a ka waati mun na cɛ bɛ ka jate maa ye waati mun na cɛ bɛ tɛgɛmamagaya k'a ma waati mun na c'est à dire ka to ka wariw d'a ma ka to ka ja dɔ a yɛrɛ la i yɛrɛ bɛ ka ɲɛ sisan dɛ i bɛ ka fa sisan dɛ o tuma i ka tulu ninnu bɛ ka bɔ min a bɛ ka bɔ n'a ye dabanaani na nin kasa tun ka di dɛ bon a bɛ k'i jɛ sisan i falenba de don sisan pisɔlɔw bɛɛ de bɛ ka bɔ sisan cɛ n bɛna to ka dɔɔni d'i ma tiɲɛna i ka nin tulu in i bɛ ka bɔ yɔrɔ min na nin yɔrɔ in ka ɲi bassin in yɛrɛ dun nin ye gɛzinɛri ya kanu ma nin wari caya donc a cɛ wari cayara bon n tɛ se k'o bɛɛ di dɛ donc cɛ bɛ ka a ja don a yɛrɛ la waati mun na ka to ka dili k'a ma wari yɛrɛ la k'a sɔrɔ hali a m'a jeli ani k'a considérer muso ka ko bɛɛ tɛ wariko ye k'a fɔ ko wari b'a i kanu don muso la ayi wari bɛ se ka dɔ kɛ mais mun ka di muso ye ka tɛmɛ wari ka cɛ la o ye considération de ye k'a jate maa ye quoi i k'a jate mɔgɔ ye o de kama maalankolon a bɛ fɛrɛ muso ma parce que maalankolon a bɛ kumakan duman de fɔ ka muso flatter ka ja don a yɛrɛ la bon à la fin muso b'a ye vraiment o ko in laban ye mun ye a ka a tɔ nɛnɛ quoi a bɛ sin k'i yɛrɛ d'a ma ten donc k'a sɔrɔ dɔrɔn bɛ taa tigi kun donc hali ni miliyari bɛ e kun n'i ye muso don sanu so kɔnɔ donc ni considération tɛ yen dɔrɔn i b'a ye muso in tɛ walawala i bɛ fɛn bɛɛ k'a ye mais n'i t'a considérer a tɛ walawala quoi donc wagati mun na n'i ka considération ka bon muso yɔrɔ i bɛ tɛgɛmamagaya k'a ma i b'a jate maa ye i b'a ja don a yɛrɛ la i b'a da don i ka kow la o wagati na muso fɛnɛ b'a ye k'a fɔ ni mago sera ale fɛnɛ ma donc ale kan ka paix de d'i ma i bɛ ka nisɔndiya mun k'ale ye o sara kan ka kɛ e fɛnɛ ye ni paix duman de ye quoi ni diya ye mun ye ɲɛfɛla yɛrɛ diya i ka se ka caman sɔrɔ a la yafa bɔra kelen quoi muso fɛnɛ b'a ye vraiment i n'o ka kan quoi donc wagati min na ni cɛ nana essayer kana jagoya kɛlɛninw dilan muso la walima kana jagoya binganininw dilan muso la walima kana jagoya kumabaliyaniw dilan muso fan fɛ walima ka muso déconsidération ka kɛ n'a fɔ ko dɔ de nana ɲagami ko in na walima ka muso kɛlɛ ten k'a sɔrɔ kun t'a mais a tɛ ka kun fɔ a bɛ ka muso ka ko a tɛ k'u jate a tɛ ka muso jate maa ye bilen bon muso yɛrɛ dusukun commencera ka kami a bɛ ka ko in ɲɛɲini donc a ma ɲɛ jɔnjɔn sɔrɔ ko in na finalement a fana bɛ décourager voilà n'o kɛra a fana bɛ décourager o la n'i ye dilan demande a fɛ a bɛna dilan in di dɛ mais a tɛna di ni walawalali ye parce que a tɛna di ni walawalali jumɛn ye a fana kunkolo perturbelen don i ka o ko kura mun n'i bɛ k'o waleya kura ninnu ta sisan donc k'ale sɛgɛrɛ donc muso fana bɛ ka miiri o la mun de y'a to i bɛ ka nin kɛ maa jugu jumɛn donna ne ni karisa cɛ walima teri jugu jumɛn donna ne n'a cɛ walima a bɛ fɛ ka don sinamusoko de la wa walima u ye mun fɔ a ye ne kan donc nafiki kura jumɛn donna ne n'a cɛ donc musow fana bɛ ka o ko in inquiéter a nin na i y'a faamuya donc a bɛna dilan d'i ma a t'a d'i ma ka ɲɛ parce que i y'a ka ko kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye bon ka tila ka na dilan di e ma i n'a fɔ a bɛ deli k'a di cogoya min na a fana tɛ se k'o kɛ a ni tɛ se k'o kɛ quoi donc finalement a bɛna di ten donc a t'a di ni nɔgɔya ye walima a k'a yɛrɛ ka mɛnbali ou bien hali n'a sɔrɔ a b'a di donc a b'a di k'a sɔrɔ a t'a di i n'a fɔ i b'a fɛ cogoya min na donc muso ka dilan dili ka ɲɛ cɛ ka considération ka muso jate maa ye k'a ka diyaɲɛ yira a la o wagatiw kɔnɔna na i bɛ dilan sɔrɔ a bolo i n'a fɔ i b'a fɛ cogo min na k'a ɲɛ k'a sɔrɔ foyi t'a la quoi donc n'i y'o contrôle kɛ o kɔrɔ n'i ye o kow falen waati min na donc i tɛ dilan sɔrɔ a bolo ka ɲɛ o ye muso yɛrɛ cogoya ye fanga tɛ muso la a ka fanga y'a ka tafe bolo de ye donc n'a k'a bɛ cɛ kɛlɛ dɔrɔn a bɛ tafe datugu i ɲɛ walima a bɛ kɔnɔna juguya k'a la i ɲɛfɛ o de y'ale fanga ye quoi donc cɛw k'o yɔrɔ faamuya n'a fɔra an ka kɛlɛ cɛ ni cɛ de bɛ kɛlɛ donc cɛ ni muso ka kɛlɛ
fanga tɛ muso la fanga foyi tɛ muso la a tɛ se ka taa fɔ yɔrɔ la fɔ yɔrɔ t'a la force kelen de bɛ muso bolo o y'a ka tafe bolo de ye donc n'i k'i bɛ muso kɛlɛ walima k'i bɛ dimi don a la ale fana bɛ tafe in da minɛ i ɲɛ walima ka kɔnɔnajuguya don a la i fan fɛ donc o y'ale fana ka force de ye i y'a faamuya donc waati min na n'i y'a essayer k'o kɔnɔnajuguya kuraw ta ka na n'a ye ale fana bɛ tafe kɔnɔnajuguya ta k'i sɛgɛrɛ donc waati ninnu na gɛlɛya bɛ don dilanko la mais k'a sɔrɔ foyi tɛ muso la quoi donc dilan dicogo ɲuman a bɛ se ka na nin kɔnɔna na walima a dicogo juguya o bɛ se ka na nin kɔnɔna na hakili la o ye sabanan ye donc naaninan o fana b'a la o ye muso minnu kɔndilen bɛ u esprit kɔndilen bɛ ni sɛtanaw de ye quoi sɛtana dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ musow fréquenter wagati dɔw de kɔnɔna na i n'a fɔ an delila k'a fɔ cogoya min na donc n'olu bɛ musow ma waati min na i b'a sɔrɔ sisan première heure na a ye baro kɛ a ye fɛn bɛɛ kɛ foyi tun t'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw y'a da donc e bɛ mago bɛ s'a ma tuma min na o b'a sɔrɔ sitanaw commencera donc k'a utiliser a esprit la c'est-à-dire u bɛna don a esprit kɔnɔna na ka sɔrɔ ka tentative kɛ ka e ka détestation c'est-à-dire mun bɛ e nege bɔ walima mun bɛ wala e ka goya ɲɛ ko mun bɛ o kɛ walima ka mun bɛ rapport mun bɛ ka kɛ réalité la mun b'a to muso b'o diya sɔrɔ ka o désactiver c'est-à-dire u b'a désactiver u bɛ sin k'o ta ka bɔ yen ten k'a falen quoi donc muso ka a kunkolo falenna quoi donc a kunkolo falenna o t'a yɛrɛ se ma ko ye dɛ parce que u bɛ fɛ ka sama ka taa mɔni dɔ kɔnɔna na ka t'u servir rapport la o bɛ kɛ de yanni f'a ka sunɔgɔ donc n'u nana utiliser nin cogoya in na o bɛ tentative de kɛ ka na ni sunɔgɔw ye ka sunɔgɔw firi a kan pour que a bɛ se ka sunɔgɔ cogo min na donc n'a sunɔgɔra u mago bɛ ko mun na a esprit la i y'a faamuya u bɛ sɔrɔ k'o waleyaw ta donc ka sɛgɛrɛ donc ni e ka dilanko nana bɛn o waati ma parce que olu tɛna waati bɛɛ quoi mais i ka dilanko nana bɛn olu ka o don su ma walima o wagati ma i b'a ye e ni muso in farila te min na sisan a ye babi ji seri ka babi ni koko ni fɛnw kɛ seri la a y'o bɛɛ min muso yɛrɛ ko ja don e la ka telew filɛ ka fɛnw kɛ donc ka finiw don mun bɛ dusukun kami e yɛrɛ joilen b'a k'a fɔ bi kɔni ni bɔra min na wuli bi dɛ a bɛna mun diya bi o bɛna kɛ pɛɛ ye dɛ mun n'a sɔrɔ ni lafiyaba de bɛna wuli bi n'a fɔra dugu tilaman fɛ ko yɛlɛmɛ balala ka don o ko la a bɛ dusu tiɲɛ quoi bon sitana ninnu fana bɛna o waati de ni u bɛna don mun na don bɛɛ tɛ quoi donc n'u nana dɔrɔn u bɛ sin ka ko in ɲagami muso bolo ten donc muso yɛrɛ finalement a t'a dɔn a bɛ mun kɛ ko in kɔnɔ donc ni e y'a wele a bɛ ban ka kuma walima a ka kuma k'a sɔrɔ a man d'a ye ou bien a kana rapport di ma k'a sɔrɔ a man d'a ye i y'a faamuya k'a sɔrɔ ale yɛrɛ semako tɛ parce que fɛn dɔ de y'a o perturbation in kɛ a hakili kɔnɔna na a esprit la n'a bɛ fɔ o ma sitana siraw mais k'a sɔrɔ muso yɛrɛ semako tɛ o ye quoi i y'a faamuya donc nin bɛɛ bɛ se ka muso sɔrɔ dilanko la a bɛ dilan d'i ma ka ɲɛ yɔrɔnin kelen a bɛna dilan minɛ i ma k'a sɔrɔ nin kun de b'a kɔnɔna na walima a bɛ dilan d'i ma ni kɔnɔnajuguya ye i n'a fɔ cɛ y'a fɔ cogoya min na c'est à dire i tɛna damu sɔrɔ a la i n'a fɔ i bɛ damu ɲini i bɛ ka damu mun ɲini a i n'a fɔ k'o damu sɔrɔ a la i tɛna sɔrɔ a la a bɛ falen quoi kunun i ye rapport kɛ n'a ye bi dɔrɔn a bɛ falen donc ninnu bɛɛ kun bɛ se ka lase muso ma tugu man cara tugu mun b'a la o ye hali o yɛrɛ o bɛ cɛ de ta ni commencera k'i ka muso mange ka i t'a jate maa ye ka commencer ka a déconsidérer quoi c'est-à-dire ka commencer k'a kɛ i n'a fɔ ka mange quoi ka commencer ka dɔgɔyalimaw ta k'a sɛgɛrɛ donc a y'a essayer ka solution a ma solution sɔrɔ la a fana bɛ taa fɛ ja i ɲɛ quoi o y'a seko de donc hali o fana o da bɛ cɛ la sinon i bɛ taa muso min sɔrɔ furu la k'a fɔ ko dilan a t'a di kuma dɔrɔn nɔgɔyara walima a b'a di kuma dɔrɔn nɔgɔyara n'i y'a jɔ 100 o 100 mun bɛ tugu yɛrɛ k'a kɛ o man ca a cause b'ara quoi a cause bɛra i b'a sɔrɔ cɛ de ye problème ye ko in na mais cɛ b'a yɛrɛ kɛ innocent ye parce que k'ale muso de don ne muso de don hali n'a bɛ sa de a kan ka dilan de muso kɔni n'a man kɛ ni bana kɔni tɛ ni foyi tɛ kɔni hali n'a bɛ sa de a kan ka dilan terikɛw yɛrɛ b'a lasu hali n'a bɛ sa de a kan ka dilan de n ko de y'a nakun ye farida de don i m'a ye donc a bɛ ka kojuguw kɛ ka tila ka i tugu o kan ko fo muso ka dilan d'ale ma ka di ka ɲɛ i n'a fɔ ale b'a fɛ cogo min n terikɛw tɛ ɲɛ koyi hali ni mɔgɔ y'i wele baara la baara mun valeur ye 2000 i taara fɔ patron ne bɛ baara kɛ 2000 patron k'i ma a kɛ sa n bɛ 3000 d'i ma o baara in kɛ i bɛ deli k'o baara mun kɛ patron mun y'a fɔ i k'a bɛ 3000 d'i ma 2000 baara la o kɛcogo ni baara tɔw ta kɛcogo tɛ kɛ kelen ye o don bon muso bɛɛ ten n'i bɛ muso ka considération d'a ma k'a ka fɛ yira k'a ka kanu yira k'a jate maa ye ka to ka ɲ'a ma ka tɛgɛmamagaya k'a ye kana jate quoi muso ye fɛn jɛngɛnen ye quoi i kana fɔ i b'o tilen quoi belebeleba minnu bɛ yen n'olu ye kojugu ye olu bɔra dɔrɔn a banna
donc femseni nunu kana olu sogobe quoi ibi yere dusukasi quoi ale yere dannen be ala fetin quoi fen tlelinte quoi teme olu ka quoi donc ika tlonga wu nani ko ye nani considération ye ni muso o muso na be dlandima ibe couleur ere be couleur ni e pedamne i mogo be diamuna a dan abodi dima fibipma voilà mais ni b'a fait ka donc a fɔ ko o fana bɛ se ka falen ni commencera ka nigina jumɛn nigila gɛlɛya o bɛ jumɛn nigila gɛlɛya ni commencera ka ninjuguyaw ni nigila gɛlɛyaw ni o ɲɔgɔnna kow daminɛ i b'a ye dilan bɛ fala a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ foyi donc ka kuma lasurunya dɔrɔn dilan di ka ɲɛ k'a sɔrɔ bana tɛ sɛdana sira b'a la i n'a fɔ an y'o fɔ cogoya min na nka a caman bɛ yen a bɛ cɛ yɛrɛ de concerné bon cɛ dɔw bɛ yen semaine bɛɛ kɔnɔ o mago tɛ muso la semaine bɛɛ u ka sira foyi t'a la u tɛ baro kɛ n'a ye u t'a ɲininka hakili la u ka foyi u tɛ kuma fɛ dɛ hali n'a kuma n'u fɛ u b'a kɛ n'a fɔ u m'a mɛn bon fo semaine laban na sini dimanche ye a b'a dɔn k'a tɛ wuli joona su in na sini ale tɛna wuli sini sɔgɔma a tɛna wuli joona su in na a hakili bɛ jigin tafe kɔnɔna na e ye semaine bɛɛ kɛ e muso tɛ e mago foyi t'i ka muso la i t'a jate mɔgɔ yɛrɛ ye fo sini dɔrɔn de i b'a fɛ k'i da ka mɛn k'i da ka mɛn su in na i bɛ fɛ ka rapport ba kɛ n'o ye su in na dɔrɔn ka sin k'a fɔ ten ko ka daw yɛlɛ e ma ka tila k'a yɛlɛ e ma ni cogoya ye e b'a fɛ cogo min na o tɛ ɲɛ dɛ voilà ko kɔlɔn bɛ don dɔ kɔlɔn o bɛ segin ka bila don dɔ minɔgɔnin ɲɛ donc muso ye fɛn bɛrɛbɛrɛlen de ye i b'a bɛrɛbɛrɛ ni mago b'a la damu i mago bɛ damu mun na i b'o taara i n'a fɔ i b'a fɛ cogoya min na o de kama kɔrɔnaw ko muso ye fɛn jɛngɛnen de ye i b'a mu quoi c'est-à-dire i bɛ tulu kɛ k'a mu ka a frotter ka ɲɛ ka tulu kɛ ka bien mu quoi ka cɛ ɲɛ k'i mago ɲa na o cogoya la ten k'a sɔrɔ a jɛngɛnen don bon n'e ko sisan ko f'i k'a tilen de a bɛ kari n'o kɛra o y'a daga jiginnen ye donc ka kuma lasurunya dɔrɔn muso b'a kɛ a bɛ muso sɔrɔ kun min na très généralement ka caya o ye ninnu de ye nka a caman cɛw yɛrɛ de nɔ don très généralement ka caya a bɛ ten de donc les jeunes i bɛ jumɛn ta nin kan. a faamuna le sɛgɛrɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ɲininkali filanan min bɛ yan o ye muso dɔ ye a ko n'ale n'a cɛ ye rapport kɛ don min na ni dugu jɛra kɔnɔdimi de b'ale minɛ mais ka sɔrɔ ni rapport tɛ yen don min na ni rapport ma kɛ don min na ni dugu jɛra ale tɛ foyi santi kɔnɔdimi t'ale minɛ foyi t'ale minɛ mais ni rapport kɛra ni dugu jɛra ale ni kɔnɔdimi de bɛ kari ɲɔgɔn na k'o kɔrɔ ye jumɛn le sɛgɛrɛ. baasi t'a la ala k'an bɛn donc sababa ma o bɛ kɔrɔ belebeleba caman di donc kɔnɔdimi dɔ bɛ yen a bɛ musow sɔrɔ laada yɛrɛ bɛ na ni kɔnɔdimi dɔ de ye mais kɔnɔdimi juguman tɛ quoi donc muso min bɛ yen k'a fɔ n'a bɛna don laada kɔnɔ kɔnɔdimi b'a frappé kojugu f'a bɛ fura ta a kama donc o ye kɔnɔdimi juguman ye o tigi kan ka fura ɲini a taara o kɔnɔdimi o bɛ se ka kɛ sababu ye ni cɛ ye rapport kɛ ni muso ye cɛ tilalen kɔfɛ rapport la sini kɔnɔdimi bɛna muso in ma o bɛ se ka kɛ kun fɔlɔ ye donc kun filanan bɛ se ka kɛ mun ye muso dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ infection digilen b'a la jusqu'au tapis c'est-à-dire infection bɛ sɔrɔ muso dɔw ka vaccin kɔnɔna na mais a t'u ka tapis kɔnɔna na kosɛbɛ quoi bon dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ infection b'a la ka taa se f'a ka o fond donc ni cɛ ye rapport kɛ n'a ye donc rapport b'a provoquer quoi ni dugu jɛra dimi bɛ se ka n'a ma mun bɛ kɛ i n'a fɔ kɔnɔdimi dimi bon o ta taamasiyɛn ye jumɛn ye ni cɛ bɛ ka rapport kɛ n'a ye ni cɛ y'a gun ni cɛ y'a ka tapis gosi bɛ k'a la dimi de ye quoi a bɛ kɛ i n'a fɔ ni miseli y'a sɔgɔ quoi walima fɛn dɔ a douleur yɛrɛ de bɛ k'a kan au lieu k'a ka sentiment sɔrɔ tapis kan a bɛ douleur de sɔrɔ donc tapis kan cela veut dire que infection dɔ de b'a la mun bɛ ka infecter f'a ka tapis sanfɛla la donc o infection ni cɛ y'a rapport kɛ n'a ye donc o bɛ se ka na ni dimi y'a ma sini o ye kun dɔ ye donc kun wɛrɛ fana bɛ yen mun tɛ donc o fana ye o kun o ye muso dɔ bɛ cɛ dɔ bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ ale ka sexe a ka cɛya o ka jan quoi donc cɛya ka jan et puis tapis ka d'a ye muso ka musoya dan o ka d'a ye k'a sɔrɔ ale cɛya jamanjan b'ale fana bolo donc a b'a rapport fana kɛ violemment c'est-à-dire a ta rapport kɛ dɔɔni quoi a b'a rapport kɛ garaba i b'a fɔ ko ba jan a bɛ fali sanfɛ dɛ donc a bɛ muso bila position jugu bɛɛ la fana yafa bɔra kelen quoi donc i basile o tapis kan a yɛrɛ ka cɛya sera musoya dan na f'a ka cɛya bɛ kuru fo cɛya bɛ ka f'a kɔgɔ bɛ bɔ o bɛɛ la a bɛ ka muso a bɛ ka appuyer donc ni sexe mɛnna ka muso ka tapis gosi o cogoya la ten hali ni infection taara
donc a bɛ dimi dɔ de di muso ma quoi n'a mɛnna ka mɛn donc kɔfɛ o dimi bɛ commencer ka n'a ma a bɛ n'a fɔ i sen fan mun i fari fan mun sogo jɛma ye i n'a fɔ sen don n'a dara tasuma na o yɔrɔ la a t'i dimi mais ni taara ɲɛfɛ dɔɔni a dimi bɛ na i ma a bɛ n'a fɔ misala ni fɛn moto y'i bi ou bien fɛn dɔ y'i kɛ i fan dɔ bɛ kɛ dimi b'i fan dɔ sɔrɔ mais i tɛ bɔ a kalama donc fo kɔfɛ n'a kɛra tile fɛ fo sufɛ da dimi bɛna wuli donc a b'o cogo la yɔrɔ ninnu ye sogobuw de don éléments de don kolomisɛnninw b'a yɔrɔ fasamɛrɛnin quoi fasamɛrɛnin dɔw de bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na donc ni mɛnna k'a gosi i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na kɔfɛ a bɛna dimi dɔ di muso ma hali n'o bɛ kɛ sɔgɔmadaw ye quoi donc o ye cɛ mun n'a ka sexe ka jan kojugu a b'a rapport kɛ fɛnɛ donc violemment donc o fɛnɛ bɛ se ka na ni douleur ye muso ma rapport kɔfɛ donc o ye o kun ye kɔnɔdimi nasiraw ye cɛ généralement ka caya rapport kɔnɔna na mun bɛ kɛ satisfaction kɔnɔna na k'a sɔrɔ muso bɛ ka cɛ bɛ ka rapport kɛ ni muso ye k'a sɔrɔ a bɛ se ka muso in la satisfait dɛ mais kɔlɔlɔ minnu bɛ na a kɔnɔna na i n'a fɔ n'a ɲɔgɔn ni y'o ye donc dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen mun t'o ye an b'a fɔ o ma manque de satisfaction muso mun bɛ yen n'a a bɛ don rapport kɔnɔ ka bɔ a mago bɛ damu mun na o bɛ tigɛ a ma c'est à dire a mago bɛ damu mun na a t'o sɔrɔ rapport la donc o muso in o fɛnɛ bɛ se ka kɔnɔdimi sɔrɔ rapport la dugu jɛlen o don su bɛɛ kɔnɔdimi bɛ to k'ale attaquer dɔɔni ka se dugu jɛ ma donc a dɔw bɛ se ka tile 3 yɛrɛ kɛ u kɔnɔ b'u dimi walima u kɔ b'u dimi ou bien senkuruba ninnu b'u dimi donc o ye musow ye minnu bɛ yen n'olu u ti satisfait u nege ti da yafa bɔrɛ kelen u b'a rapport kɛ ni cɛ ye u nege ti da rapport kɔnɔna na donc nege tigɛli o bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye muso ma walima kɔdimi walima senkuruba dimi donc o b'o kɛ kun jumɛn na an t'o fɛnɛ walawala parce que muso n'i commencera ka a frotter n'i ye rapport kɛ ni muso ye n'i pénétrera normalement ji dɔw kan ka e kunbɛn olu ye excitation jiw ye ni nege wulila ji dɔw de bɛ n'a nɔfɛ yafa bɔrɛ kelen quoi donc n'i bɛ ka frottage kɛ sexe bɛ taa ni ka segin mun kɛ muso ka voisin kɔnɔna na cɛ ka cɛya bɛ taa ni ka segin mun kɛ diya dɔ de b'o la muso fɛnɛ nin na quoi donc diyagoya a bɛ ji dɔ fɛnɛ d'i ma o ye ji de frottage ye quoi pour que taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya negeni dɔ bɛ k'a ni kɔnɔna na o nege in n'a farikolo bɛ ka bɔ o kalama o fana bɛ ji dɔ de di mais o ni jiba yɛrɛ tɛ kelen ye quoi est-ce que i y'a faamuya donc rapport laban na jiba dɔ de kan ka na muso ma hali n'a ma caya kosɛbɛ o ji an b'a fɔ de ma bɔnni normalement muso bɛɛ kan ka bɔ o kalama n'i y'a ye mun t'a kalama dɔrɔn problème dɔ b'o tigi la quoi donc o ye bɔnni de ye donc o bɔnni o ji in bɛ dilan farisogow de kɔnɔna na i m'a faamuya éléments de bɛ yen minnu b'a produit n'u y'a produit sisan u b'a bila n'olu y'a bila sisan cɛ ka sexe tatɔla cɛ ka sexe ka mɛn ka taa ka segin o de b'a to muso farikolo bɛ élargi walasa k'o ji ninnu tɔw k'u sama ka na u ka se ka na bɔ muso ka musoya fɛ quoi i y'a faamuya donc ni élément ninnu ni muso yɛrɛ nege kɛra la élément ninnu bɛ ji in produit n'olu y'a produit sisan olu b'a bila quoi n'olu y'a bila dɔrɔn donc a kan ka bɔ de a bɛ bɔ cogo di cɛ ka cɛya ta ni ka segin o bɛ miniti hakɛya dɔ de di pour que muso ni ka to ka toucher i b'a ye muso b'a fɔ ko ni karisa b'a rapport kɛ nin a bɛ se f'i ni na parce que o kan ka to ka kɛ de i kan ka to ka muso gosi yɔrɔ la minnu y'a ka jama yɔrɔw ye a ka voisin kɔnɔna na yafa bɔrɛ kelen quoi n'o kɛra farikolo bɛ balanw kɛ quoi ni bɛ élargi bon ji ninnu bɛ boli joona ka na n'o kɛra a yɛrɛ bɛ bɔn quoi donc a bɛ lafiya bon sisan ni e ka rapport janya ti o sɔrɔ misaliya n'a sɔrɔ muso in kan ka bɔn sisan fo 30 minutes de kɔnɔna na 30 minutes laban dɔrɔn de a kan ka bɔn yafa bɔrɛ kelen quoi bon e ka rapport banna 15 minutes donc hali sisan muso tɔba de bɛ muso bolo a ma damu tɔba de bɛ yen nɔ mun tigɛra a ma quoi donc i y'a faamuya donc ji ninnu bɔra u place kɔnɔna na déjà mais u kan ka na bɔ de sisan bon u ma bɔ donc cɛ tilala quoi c'est à dire cɛ bɔnna cɛya fɛnɛ magayara walima cɛya murutira donc o kɛra rapport bannen ye quoi donc ji ninnu bɔra u ka base kɔnɔna na u kan ka bɔ u ma se ka bɔ est ce que i y'a faamuya ka sababu kɛ cɛ ka teliya ye quoi ni cɛ ka teli muso ma nin bɛɛ kɔrɔ b'o de la ni cɛ ka teli muso ma ka sababuya k'o ye quoi donc o ji minnu déplacera n'u kan ka bɔ n'u ma bɔ olu bɛ sa de donc n'u sara minnu bɛ muso ka bara kɔnɔna na olu bɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ kɔnɔdimi de yara minnu bɛ sɔrɔ a ka kɔ kɔnɔna na olu fana bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ kɔdimi de yara i y'a faamuya donc dɔw fana bɛ sɔrɔ a ka disi kɔnɔna na sinbara yanfan ninnu kɔnɔnaw fɛ i m'a faamuya olu fana bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ dusucɛn de ye quoi jatigɛw ni dusucɛnw ni farafaga ye quoi donc dɔw bɛ sɔrɔ a ka senkuruba ninnu kɔnɔna na donc olu fana bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ
senguruba dimi de muso la très généralement donc ka caya o la ni ba rapport kɛ ni muso ye i kana rapport kɛ i n'a fɔ tulonkɛ ka kɛ i n'a fɔ dɔrɔn nege bɛ e dɔrɔn de la i bɛ ni nege da ka taa yafa bɔrɛ kelen a tɛ ten dɛ nege mun bɛ i la dɛ o ɲɔgɔnna bɛ muso yɛrɛ fɛnɛ na donc i bɛna damu mun ta muso la muso yɛrɛ fɛnɛ mago b'o ɲɔgɔnna in damu na pour que k'o ta e la donc ni muso ma ta sɔrɔ ni problème bɛɛ de bɛ muso sɔrɔ ni dimi kɔnɔdimi mun n'an bɔra k'a fɔ ani yɔrɔ mun dimi n'an bɔra k'a fɔ sisan nin bɛɛ bɛ se ka muso sɔrɔ ani dusu tiɲɛ ani goyaɲɛ k'i goya ye quoi muso fɛn o fɛn n'i bɛna rapport kɛ n'a ye i yɛrɛ dɔrɔn garaba sin a bila ten n'i mɛnna na a b'i nege bɔ muso la hali ni muso jarabilen dira f'a bɛ ni k'a yɛrɛ fa i nɔfɛ ni manque de satisfaction negebaliya nana don i n'o muso in cɛ rapport kɛ o kɛ dɔ bɛ bɔ i nege la fan fɛ rapport kɛ o kɛ i nege bɛ bɔ a laban na a tɛ fɛ ka rapport yɛrɛ kɛ ni i ye bon o laban na o b'i yɛrɛ kuturu bɛɛ nege bɔ i muso la donc c'est très très dangereux donc n'i ka teli dilan na i b'an wele de an b'i sumaya o tɛ wuli dɛ ni cɛ y'a jalen a tɛ ja n wele n b'a kɛ ase wuli cogo t'a la o n bɛ k'a fɔ faniw b'a dɔn minnu ye sanni k'an bolo an tɛ yan ten o minnu ye sanni k'an bolo u b'a dɔn mun don donc walima e b'a rapport kɛ i tɛ k'i sago ye c'est à dire i tɛ ɲaga parce que rapport fɛnɛ n'i b'a kɛ il faut que i ka ɲaga fo muso yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ani cɛ de karilen don ɲɔgɔn na han mɔgɔw ka yafa ma fo ɲɛfɛla ka to ka fo fa ka to ka mankan de kɛ n terikɛ i b'a rapport kɛ k'a ban mankan foyi tɛ bɔ i ni muso cɛ degun dɔɔni b'i ka kɔ o tɛ se ka kɛ miniti hakɛya dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ k'a sɔrɔ force hakɛya dɔ bira mankan bɛ kɛ quoi o wajibi de n'i y'a tigɛ dɔrɔn degun dɔ bɛ yen donc o degun i b'a wuli ka bɔ yen i yɛrɛ kama i ka se k'i ka damu sɔrɔ mɔgɔ ka yafa ma quoi lamɛnni na ani muso kama a fɛnɛ k'a ka damu sɔrɔ pour que ni problème ninnu ka se ka éviter ka bɔ yen donc ka kuma la surunya cɛ mun ka teli dilan na teliya kojugu bɛ se ka kɔnɔdimi bila muso la walima kɔdimi walima senkuruba dimi o n'a ɲɔgɔnna farifa walima dusu tiɲɛ donc rapport kɔfɛ dɔw ta b'a daminɛ su fɛ o su yɛrɛ bɛɛ mais dɔw ta b'a daminɛ sɔgɔma fɛ dɔw bɛ tile bɛɛ kɛ a la f'u bɛ fura ɲini a kama walasa ka se ka douleur ninnu ta ka bɔ donc o ma donc c'est très très dangereux ni degun bɛ an balimakɛ kan an balimakɛ mun kan wuli k'a ɲini ka bɔ i ka sinon a tɛ muso arranger bɔ hɛrɛ t'a la furu kɔnɔna fɛnɛ na parce que a ye muso camanba de pousser k'u kɛ jɛnɛyakɛlaw ye mɔgɔ b'u jɛnɛya mun ti e mun hali ka samara valeur mun ti sɔn k'a yɛrɛ miiri n'o ye a bɛ muso jɛnɛya k'a sɔrɔ i t'a kalama mun na muso yɛrɛ ni de b'a diyagoya k'a ka ko in kɛ k'a sɔrɔ a se t'a la fo n'a kɛra lansinayabaw ye dɛ n'ala ka jɛ inchallah donc les jeunes an tila nin de jaabi an bɛ mun de ye d'accord le secret jaabi ɲɛna an b'a fɔ fanu ye toujours ka to ligne kan u k'u abonné u ka video partager n'ala sɔnna a ma an bɛ yan olu de kama a kun kɛra fama ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye n'ala sɔnna a ma le secret kuma bɛ baasi t'a la n'ala sɔnna a ma inchallah i n'a fɔ an ɲɛfila la cogo min na nin y'an ka logo kura ye a bɛna an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin logo in ka tan n'ala sɔnna a ma inchallah donc logo in hakili la a bɛ tan donc tiktok compte b'an bolo n'i taara tiktok i b'a sɛbɛn secret conseil i bɛ don i b'an ka fɛnw sɔrɔ yen nɔ je crois que facebook fɛnɛ b'an bolo i n'a fɔ an ɲɛ b'a la logo la cogoya min na donc groupe fɛnɛ b'an bolo i n'a fɔ an ɲɛfila la logo kan cogoya min na donc fɛn caman bɛ yen an bɛ minnu kɛ i n'a fɔ a sɛbɛnnen filɛ nin an ka logo la cogo min na dɔw ko an bɛ jumɛn kɛ donc an bɛ mun kɛ n ɲɛ bɛ mun sɛbɛnnen na logo la je suis gynécologue tradipraticien c'est-à-dire cɛ mun bɛ yen n'a ka kow ɲɛsinnen bɛ cɛ ni musoya kumaw fɔli ni a kow ɲɛ yirali ni a furaw bɔli ma mais farafin sira kan gynécologue tradipraticien mun bɛ n'a bɛ kurusi kɔnɔna ko tafe kɔnɔna ko n'a b'o ɲɛnabɔ nka farafin sira kan le secret y'o de ye n'ala ka jɛ inchallah n'i y'a d'i ma an tɛ wuli n ka goût naturel yɛrɛ n y'a musow y'a san k'a san dɔ y'a baden commandé Burkina donc a bɛ ka fɛ ci ka kuma la surunya an tɛ se commentaire la mais n'i y'a sɔrɔ ma chérie n'i y'o sɔrɔ e cɛ bɛ to k'a fɔ k'a tɛ kuma de a bɛ kuma sa walima e cɛ yɛlɛla dɔrɔn a jiginna a ka yafa ma o tɛ arranger o an yɛrɛ b'a dɔn o tɛ arranger an bɔra k'a kɔlɔlɔ fɔ sisan donc fɛnw bɛ yan an wele dɔrɔn n'ala ka jɛ inchallah n'a y'a daminɛ a t'a dabila a yɛrɛ semako to ye parce que vaccin kɔnɔna muso ka vaccin kɔnɔna ɲɛfɛla kɔnɔna de ko don yafa bɔrɛ kelen le secret y'a kalan de kɛ chaleur hakɛ mun b'a kɔnɔ élément fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ n y'a bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn n bɛ fɛn mun d'i ma n'i y'a bila a la walima ni fɛn min ta don n'i y'a seri n'a seri kɔnɔ ni ni cɛ karila ɲɔgɔn na mɛlɛkɛ tɛ mɔgɔ de don a bɛ kuma n terikɛ i fɛnɛ bɛ ten e yɛlɛla i jiginna walima cɛya b'i kɛ i n'a fɔ nugubakun n wele sa n b'a prévu yirira n'ala ka jɛ inchallah
donc ni b'a ɲini internet sɔrɔ i b'a sɔrɔ Malick le secret i b'a sɔrɔ internet ka da ni mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ fɛ i bɛ se ka da gosi 77 39 39 0 de alhamdulillah ya rabbil alamin